a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an di intérieur an di extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 ka tali kɛ IS jamana olu ka lajɛ ta ko filanan wulikajɔ min bɛna sigi faso Mali la fasodenw tɔgɔla kulu min bɛ jamana saba ninnu tɔgɔla olu kɛlen don ka hakili jagabaw sigi sen ka cogo min na IS a bɛ se ka kɛ ɲɛtaga kow ye ka kɛɲɛ ni waati nataw ye IS jamana olu ka lajɛ filanan wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ni a jamanakuntigiw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ faso Mali la ni waati na ɲininkaliw kɔni sɛmɛna fasodenw na u ka yeta ye min ye IS ko la ka kɛɲɛ ni don nataw ye an balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye décembre kalo tile 19 san 2025 an bɛna mun walawala ye ni sisanda in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni IS jamanaw olu ka sigi tako filanan min labɛn bɛ sen na n'a bɛna sigi an fɛ yan nɔ Mali la fasodenw tɔgɔla kulu min bɛ Burkina Faso Niger ani Mali tɔgɔla olu farala ɲɔgɔn kan sogoma in na ka hakili jagabaw sigi sen ka cogo min na IS a bɛ se ka kɛ ɲɛtaga ye ale ni ka se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ lajɛlen lasegin a ma Mamadu Jalo ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ hakili jagabɔba dɔ kɛnɛ sigira IS jamanadenw fɛ walasa ka se k'u jeniyɔrɔ fin IS jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔnnajɛba tako filanan min bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la décembre kalo tile 22 ni ɲɔgɔnnajɛ in laɲini de walasa IS jamana kɔnɔdenw u ka laɲiniw ani fɛnɛ jɔrɔnako minnu b'u la ni k'olu kɛ gafe ye ni k'o di IS jamana ɲɛmɔgɔw ma donc sigi bɛ hakilina 4 de kan hakilina in ye anw société civile an de ko an bɛ IS mun n'o ye jamana bangi ko bangi ko wari thématique filanan ye an bɛ se ka wari jumɛn bɔ IS yɛrɛ tɔgɔ la hakilina sabanan an bɛ se ka siraw dayɛlɛ IS jamanadenw ye cogo jumɛn Burkina ka ciden mun nana ale y'a yira k'a fɔ ni baara ninnu man ka dan musakakow dɔrɔn ma a kan ka se fɛn min ye ladalatigiw IS jamanaw kɔnɔ olu fɛnɛ k'u ka kulu sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sinsin an ka Ubodulaso jamanatigida ye Sa Majesté Sidiki Salo a ko an ma n'an sera an ka se ka kan bɔ ayiwa Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Mali lankaliɲamɔgɔw fɛ ayiwa a y'a ye jeunesse ye o ka IS créé ayiwa je crois que religieux yɛrɛ b'a ko la donc an tun b'a fɛ fana ayiwa an lankaliɲamɔgɔw vraiment an ka se fana ayiwa ka an ka réseau fana créé IS kɔnɔ ka se ka to ka kibaruya di ɲɔgɔn ma nin kɛnɛ in kan maa 100 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɛna nin hakili jagabɔ in kɛ wa u bɛna nin baara ninnu kɛ tile 2 kɔnɔna la walasa ka se ka bɛn ni IS jamana ɲɛmɔgɔw u ka ɲɔgɔnnajɛba min bolodalen don an ka jamana faaba kɔnɔ ka se ka nin gafe ninnu ni k'a da o kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔw olu ɲɛkɔrɔ IS jamanaw ka ɲɛta sabati ko ɲuman na
halisa an be to AES ale kungo kibara la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni ntɛnɛ nata ye desanburu kalo tile 22 AES jamanaw ka sigi tako filanan baaraw bena sigi sen ka faso Mali la. Mali furanjɛla faga ɲɛma General d'armée Asimi Goita ale kɔni ye san 1 sɔrɔ AES ɲɛmaya la, wa sigi senfɛ ale bena ɲɛmaya latɛmɛ Burkina Faso yalima Niger ma. walasa k'a dɔn wulikajɔ mun kɛra san 1 in kɔnɔna na Advance TV ye kuma di jamanaden dɔw ma, u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. kunbɛn fɔlɔ la laɲini kun ka ca, logo kun b'o la o bɔra, drapeau de l'AES kun b'o la o kɛra, passeport o bɔra, an ye hymne de l'AES o fana an y'o da ka caya parce que o fana bɔra. Donc ka fara o fana kan an ye lajɛ kunbɛn filanan in hukumu kɔnɔna na an y'a mɛn k'a fɔ ko waribon min bɛna bila investissement kama an ka jamana saba in tɔgɔya la o bɛna kolomokari, ani fɛnɛ ka tele jabarani min bɛna kɛ AES tɔgɔ la o fana kolomokarili bɛna kɛ. Mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sifinnakaw ni population communautaire tɔw ka laɲini belebele bɛ kɛ min ye o ye hali bi an y'a ye ministres ani cadre de l'administration policiers dɔn ye olu ka lajɛw bɛ kɛ u bɛ fɛnw kɛ, mais fo population yɛrɛ fana ka don ɲɔgɔn na. Ni anw jeunes bɛ fɛn na bi AES ko de don, donc en réalité AES ka avantage ye jeunes de ye, Dieu merci jeunes y'a faamu. Ne bɛ se k'a fɔ jeunes yɛrɛ ye AES ko faamu ka tɛmɛ cɛkɔrɔbaw kan, parce que n'i ye cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ka cɛkɔrɔba dɔw ka justement jate minɛ AES ko la, ani i b'a dɔn k'a fɔ olu m'a faamu, mais Dieu merci en tout cas an ye denmisɛnninw kɔni denmisɛnninw kɔni y'a faamuya k'a fɔ avantage min bɛ fɛn in na, donc an kɔni ka ɲɛmɔgɔ an b'u kɔ u bɛ ka taa sira min fɛ a ka d'an ye, donc ɲɛnɛma kow de don. An bɛ welewelemada da kɛ bɛɛ lajɛlen ye nin sommet min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ nin ye koba de ye ko min ɲɔgɔn tɛ kɛ, ko min ɲɔgɔn ka suman ka kɛ. An b'a ɲini maliyɛn cɛ n'a muso, an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ k'an dɛmɛ k'an ka jamanatigiw dugutigiw maires denbaw denfaw mɔgɔ b'i yɛrɛ fɛ, ni mɔgɔ b'i ka jamana fɛ, n'i bɛ AES fɛ i ka wuli i ka na i ka bɔ ka taa ni faama kunbɛn in kɛ, nin ye yɛrɛ ko de ye parce que an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de sɔrɔ. An ye jɛnkulu sigi sen kan, jɛnkulu sigira sen kan nin y'a san 1, san 2nan bɛna daminɛ, donc ɲɔgɔnye min bɛna kɛ tile 2 in na, o ɲɔgɔnye bɛna to ɲɛmɔgɔya bɛna di jamana wɛrɛ ma, o jamana wɛrɛ in kan k'i sinsin sisan Mali ye min kɛ a ka ta a dakɔrɔ la ka tila ka dɔ fara kelen kan walasa AES ko in a kana kɛ fonda la ko ye, a ka kɛ sɛbɛ ye, a ka kɛ minan ye, a ka kɛ jɛnkulu ye min b'a to jamana saba in u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a kɔnɔ, u b'u ka yiriwari sɔrɔ a kɔnɔ, u b'u ka siniɲɛta sɔrɔ a kɔnɔ. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san o san tile 16 décembre kalo kɔnɔna na ale ye wagati ye min bɛ sugandi ka se ka nijuguya wale ale ni jafaranya wale baara mun bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma ka se ka o kɛlɛ boloda k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛlɛ in k'ale tɛ se ka sira sɔrɔ fɔ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sen donna a la. Fatumata M Jara ale ye wulikajɔw kɛ ka mun ɲini a ko la, aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. walasa ka karogɛlɛya wale min bɛ kɛ ka musolakaw sɛgɛrɛ ani bogotigininw k'olu kɛlɛ Mali jamana kɔnɔna la, baara dɔ sigira sen kan min bɛ wele 16 jours d'activisme. A laɲini de ye walasa ka se ka bilasirali kɛ ani ka damakasi kɛ sariyaw ka se k'a ta ka se ka nin waleya in kɛlɛ. Nin baara in bɛ lawaleya diɲɛ fantan 4 bɛɛ, k'a daminɛ novembre kalo tile 25 ka n'a bila décembre kalo tile 16 la. Ɲinata babu sen o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsiraw olu jɔyɔrɔ la nin waleya ninnu yakubayali la. Min ye 16 jours d'activisme ye an y'a ye k'a fɔ a daminɛ ni bi cɛ a ye nɔbɔ kosɛbɛ. A ye nɔbɔ ka sababu kɛ denmisɛnnin caman kun bɛ yen nɔ, a dɔw yɛrɛ kun bɛ nin binganiya wale kɔnɔ ka sɔrɔ u t'a dɔn k'a fɔ ko bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ. A bɛ k'a dɔw kɔnɔ parce que u bɛ siran mɔgɔ min bɛ k'a k'u ɲɛ ou bien u dannamɔgɔ don, u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko ɲangata de bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ. Donc o dɔnni ani o lakodɔnni ani fɛnɛ ka sira sɔrɔ sira min fɛ i bɛ se k'o ɲangata ninnu lase seyɔrɔ la cogo min na a kana dankari e yɛrɛ ka adamadenya la. A tɔ fana ye jumɛn ye k'a fɔ an b'a ye k'a fɔ 16 jours d'activisme in kɔnɔ tiɲɛ don sensibilisation bɛ kɛ, an bɛ causerie débat kɛ minnu nafaba bɛ denmisɛnninw kan parce que an y'a ye k'a fɔ
ekɔliso minnu bɛ n'an tɛmɛna yani an nali cɛ an ka baronin daminɛ la n'i y'u ɲininka a caman bɛ yen nɔ min tɛ se ka hali harcèlement ani violence basée sur le genre ɲɛfɔ ye mun don jango ka se nin baara ninnu bɛɛ kɔfɛ a ka kan fɛɛrɛ jɔnjɔnw ka bila sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka maaw hakili lasɔmi nin waleya cɛjugu ninnu kan. An ka jɛkulu n'o ye kalamɔɲɔn ye an ye activité caman mené walasa ka se ka hakilinajigi kɛ o activité dɔw bɛ taa an ye jaw dilan an ye minnu partager an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ mun na mɔgɔw hakili bɛ jigi parce que a y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bi na olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw de fɛ donc an y'olu kɛ an ye post-up dɔw fana organiser min fana na an ye mɔgɔw hakilinajigi kɛ ɲagata wale in carili kan kosɛbɛ. UNESCO ka jateminɛw y'a yira k'a yira Mali kɔnɔ musolaka 7,000 nin kɔ olu de ye ɲagata wale sɔrɔ san 2024 wagatiw la min b'a yira k'a fɔ dɔ bɛ ka fara ɲagata walew kan min bɛ ɲɛsin musow ani bogotigininw ma. Jamana ɲɛmaw ka wulikajɔ kan ka kɛ ka se ka sariyakisɛ minnu bɛ musow ka hakɛ lafasa ni k'olu kɔkɔrɔma don ani k'u lakana. halisa an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye nin waati na an bɛ na daɲɛkuru damadɔ fɔ CAN Maroc 2025 ka ni o ye farafina ale ka ɲɔgɔn bɛɛba ye solandolantan hukumu kɔnɔna na groupe F an ka wulikajɔw ɲɛsinna ale ma bi ni ale bɛ Côte d'Ivoire, Cameroun, Gabon ale ni Mozambique ko fɔ Kajatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko kan. An kɛlen n'o ka wala min sigi sen kan n'an kɛlen n'o ka tɔgɔ da ko en route pour la CAN Maroc 2025 sa a bɛ kɛ sababu ye k'aw kɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ bakuruba ninnu kan bakuruba A ni B tɛmɛnen kɔ sa bi an bɛna an sɔnni sigi bakuruba C kan bakuruba C yɛrɛ mun kɔnɔna na an bɛ Nigeria sɔrɔ yen Tunisie Uganda fo ka taga se Tanzanie ma n'a ye nin bakuruba kofɔlen ta ka la an b'a fɔ Nigeria n'ale tɔgɔ ye ko Super Eagles olu kɔni ye maa ye minnu jɔsen ka bon kosɛbɛ ka d'a kan u ye jɔnjɔn ta ko 3 kɛ san 1980 san 1994 ani san 2013 u kɛra finaliste malheureux ye san 2023 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen olu kɛrɛfɛ sa les Aigles de Carthage n'o ye Tunisie kaw ye finale jɔyɔrɔ sɔrɔ o la ni jɔkulu bɛ kuncɛ ni Tanzanie cɛbɔ ye n'an k'olu ma ko Taifa Stars olu fana ye jamana ye mun jɔsen b'a la ka bonya kosɛbɛ farafina gun kan ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan dolantana caman bɛ taa a dayirimɛ ɲini u fɛ yen n'a y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ka participation 3 yɛrɛ kɔnɔna na sa nin bɛna k'a siɲɛ 2nan de ye ka tugu ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na sisan o fana jɔsen ka ɲi kosɛbɛ hali ni maa hakili juru carilenw y'a yira k'a fɔ ko Nigeria ni Tunisie ni bakuruba in jɔyɔrɔbaw ye n'an k'olu ma favori a ka kan u k'u janto Uganda ani Tanzanie na n'u fana n'u seko n'u damana bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka bɔ phase de poule la an ye mun sɔrɔ ka yira u la bi rubrique in kɔnɔna na o de ye nin ye o la an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye dɛnɛ nata walasa ka bakuruba tɔw yira u la i n'a fɔ aw yɛrɛ a faamuya cogo min na nin de tun ye groupe G ta ye an ye a ɲɛfɔ aw ye cogo min na bi anw ka ɲɛmadali ɲɛsinna groupe C ale de ma an b'a ɲini aw fɛ an ka jɛn k'o lajɛ. min ye ka tali kɛ CAN Maroc 2025 ale wulikajɔ min bɛ sen na n'a bɛ farafina ka ɲɔgɔnbɛnba ko fɔ sennadolantan hukumu kɔnɔna na nin waati na ADVSV ale ye en route pour la CAN ka se ka ɲɛmadali kɛ groupe ninnu kelen kelenw kan min ye groupe C o tɛmɛlen kɔfɛ ka na se fɔ groupe G ma nin waati na groupe F an bɛna an ɲɛmada o de fɛ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. an ka rubrique min bɛ wele ko en route pour la CAN Maroc 2025 sa a bakuruba yirali maaw la a bɛ kuncɛ ni bakuruba F ye o bakuruba min kɔnɔna na sa an bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ yen Cameroun Gabon fo ka taga se Mozambique ma les éléphants de la Côte d'Ivoire olu kɔni bɛ tali kɛ tɔn kan maaw sigilen don ka mun kɔnɔ ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan jɔnjɔn b'olu de bolo wa u ka tariku kɔnɔna na u y'a ta ko 3 kɛ n'o kɛra san 1992 san 2015 ani san 2023 u yɛrɛ fɛ yen Côte d'Ivoire kɛrɛfɛ sa les Lions indomptables du Cameroun fana bɛ yen n'an y'olu yɛrɛ ta ka la an b'a ye k'a fɔ ko CAN ko gun kan i tɛ se ka CAN fɔ n'i ma Cameroun fɔ ka d'a kan u seyela ni kɛnɛ kofɔlen kan siɲɛ 22 bɔɲɔnko wa jɔnjɔn 5 b'u bolo an bɛ wagati min na ko sisan n'u y'o ta san 1984 san 1988 san 2000 san 2002 Mali la yan nɔ ani san 2017 nin bakuruba kofɔlen in kɔnɔna na sa an bɛ les Panthères du Gabon sɔrɔ yen n'olu sen dogo kɔnɔtɛgɛla CAN na wa an bɛ wagati min na ko sisan wa ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada jaabi ko la o ye san 2010
filɛ n'u sera quart de finale la. Nin bakuruba in bɛ kuncɛ ni Mozambique n'an bɛ wagati min ko sisan olu jɔyɔrɔ kɔni ka dɔgɔ kosɛbɛ papier kan. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko nin bakuruba in de bɛ wele ko poule de la mort. O la maa kan k'i sigi ni jaabi bɛɛ ye nin bakuruba kofɔlen kɔnɔna na. Wa an b'a ɲini aw fɛ aw ka sogolen to aw ka jabarani mandi la ka da kan CAN Maroc 2025 a koba caman bɛna tɛmɛ ni jabarani kofɔlen kan. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye minnu salo kɛ a ye minnu sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. Nigeria jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kalanko kibaruyaw ye lakɔliso 47 min kun datugulen don n'o baaraw taara jamana ɲɛmaaw fɛ novembre kalo tɛmɛlen ka sababu kɛ lakanabaliya ye u ye lase dɔ kɛ min kɛra u ka minisiri mun sigilen don jamana ka kunnafoni siraw laseli ma ale y'a yira k'a fɔ o lakɔliso ninnu u bɛna dayɛlɛ ko kura ye ka sababu kɛ jamana ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka lakana sabati ni yɔrɔ kofɔlen nin na. Fagaliba min kɛra septembre kalo tile 29 san 2019 wagatiw la Konakiri ale dugu kɔnɔna la walasa maa minnu kɛra o waleya ninnu kɛbaga ye ni k'u ɲangi sariya tigilamɔgɔw fɛ kumu kɔnɔ fɛn min ye maa 100 ani maa 56 olu kɔni tanyara min lase kɛra Nations Unies olu ka gafe furaw fɛ o kumu kɔnɔ u ye wele da ka se ka fɛn min tali kɛ finitigilaka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tɔgɔ fɔlen don nin ko in na n'o ye Colonel Gono Sangare, Jack Maumi ani Blaise Pogumu olu kɔni taara ka se ka wele kiri tigilamɔgɔw fɛ walasa ni k'u kiri ni waleya kofɔlen ninnu ale kunkanko kan. Ka kɛ ni fanga dafiri wale min n'ale balila Benin jamana kɔnɔ décembre kalo tile 7 tɛmɛlen Nations Unies ka lasigiden mun bɛ farafinnagun kan ale ye hakililasɔmi kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye dantɛmɛ wale minnu bɛ ka taa an ka jamanaw kɔnɔ n'o de ye fanga dafiriw ye fo ka taa se fanga sɔrɔ sira wɛrɛw ma min tɛ kalafili ye ka se ka jateminɛ kɛ olu la walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don fanga ale sinsinni baaraw la o kumu kɔnɔ a ye nin lase kɛ k'a yira k'a fɔ nin wagati laban nin na farafinna jamana caman kɔni coup d'état a kɛra olu kɔnɔna na o waleya dɔw ye mara kɛ ko juguyaw fo ka taa se yurukuyuruku waleyaw ma. Irisi jamana ɲɛma Vladimir Putin ale ka ladala ɲɔgɔnnajɛ kunnafoni dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ Ukraine jamana kɔni ma sɔn kɛlɛ banni ma kumaɲɔgɔnya la hukumu kɔnɔ o kɛra sababu ye fɛn min ye ka nani kɛlɛ ye mugujuguw sira fɛ a da sera fɛn min bɛ tali kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛyaba minnu bɛ yen nɔ fo ka taa se fɛn min ye sɔrɔ siraw ani a ɲɔgɔnna caman ma a yira k'a fɔ jamana wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka kɛlɛ in ni ka kɔkɔrɔma don kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara jamanaw o de kɛlen don sababu ye ni ka sigi ka kuma ni ko gɛlɛya olu ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la foli ye aw ta ye ko kura Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲin'aw fɛ aw ka suwalen to aw ka jɛmukan mandi la ni o ye kunnafoni ye wasabaw ye jabaraniko la aw k'an bɛn ntɛnɛn. C'est la qualité, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songonta matemedia, Andi baratelima, telima wadaka di tro. Sojo la la fiera, pendiri ke la fiera. Ibe nana ni hera. Malion severa, Andi intérieur, Andi extérieur, Songo damate mediado, Andi simankol, Apara no kanyine, Abeja teliala, Abika sonuya, Songo damate media, Bara no kanyi, Ibi bara no kanyi, Sogo no tani, Kenemata, Abara no kanyi, Ibi